An bɛ foli ni tanuni kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛnnin ani mabɔkɔrɔ, fɛn fɛn bɛ ka Bamako News TV suit nin wagati in na, an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na, Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan. An b'aw fo k'aw barikada aw ka suili ko ɲuman na. Bamako News TV bɔlɔlɔ sira sanfɛ ka kunnafoni ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya kɔnɔna na, bonya ani karama kɔnɔ. Aw bisimila an balimaw, an ka jamukan kɛnɛ kan, jamukan min n'an ko a ma ko don kibaru. Balimaw, don kibaru ye jamukan ye min bɛ lase aw ma don o don k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma, nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati mana se, an bɛna an sigi ka kunnafoni di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, kunnafoni minnu kɛlen bɛ ka diɲɛ yɛrɛ minɛ ka olu kɛrɛnkɛrɛn k'u di aw ma ladiriya kɔnɔna na. Balimaw, aw bisimila an ka kɛnɛ dɔ kan bi ko kura. Maa min bɛ ka jamukan kɛ aw ye, aw balimakɛ n'aw denkɛ don, aw ka kalanden Seku Tarawele, le chinois, la grande voix. N'Ala sɔnna aw sɔgɔlen ka to an na, an bɛna kunnafoni caman di aw ma. Balimaw, o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? Kunun an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ Tizawanten, an ka armée a ye exploit belebele dɔ kɛ Tizawanten. O dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? Fɛn min ye rebelles terow u tun faralen bɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ fɛ ka jɛjugu kolokolo ka na siri an ka armée contre la. Donc wulikajɔw sabatira joona ka se ka taa dankari o dɔw la, o kɛra ka bɛn ni kunun ye. An bɛna an da don a la k'a walawala aw ye. Balimaw, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, Irisiw ka jamana kɔnɔna na, u ka vice premier ministre Dankan, ale tun bɛ an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ka bɔ Irisi la ka na an ka jamana kɔnɔ, an ka jamanakuntigi ka se ka sigi ka fɔw kɛ, ka kuma fɛn dɔw bɛ yen ka se k'olu fɔ ɲɔgɔn ye, ka d'a ka baaraba dɔw bɛ yen u kan k'o kɛ an ka jamana kɔnɔna na yan. Donc kɛnɛ in kan u tun bɛ la an ka jamanakuntigi fɛ, Asimi Goyita, bonya ani karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, a bɛ bila jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baaraw hukumu kɔnɔna na. Balimaw, an bɛna an da don o fana na, an b'a walawala aw ye. N badenw, n'o bɔra yen, minisiri minnu sigilen filɛ tan, an ka jɛkuluba dɔ bɛ yen, a bɛ tali kɛ maakɔrɔw la, olu ye lajɛ dɔ kɛ ka se ka bɔ k'u hakilila di jamana taabolo kan. Premier ministre kura min n'a sigira ni o ye général Abdoulaye Mayiga ye, o hakilila ye min ye a sigili kan, ani ka taa se kalafili ko ɲɛ bɛ cogo di, u sɔnna wa u ma sɔn de. Nin jɛkulu in fana y'u hakili di u ko kan, an bɛna o fana walawala jamukan kɔnɔ ani kunnafoni caman wɛrɛ. Balimaw, nin de ye an sigikan ye, a sɔgɔlen ka to an na fɔ k'an tila. Ni Ala ka diɲɛ ye, kunnafoni ko gɛlɛya an b'o ta ka bɔ aw bɛɛ lajɛlen kan, k'a da tulo ka bi ye ntɛnɛn ye min bɛnna décembre kalo tile 2 ma san 2024. Ni Ala ka diɲɛ ye, tubabu san o kuncɛ kalo an filɛ o de la, a kalo laban an donnen filɛ o de la, ni o ye mois de décembre ye. Donc an bɛna don san kura kɔnɔ, sanga kunkurunin kɔnɔ, san 2024 ni kɔni y'o kuncɛtɔ ye. An bɛna don san 2025 kɔnɔ. O de la an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye, ka dugawu kɛ jamana ye, ka dugawu kɛ jamana ɲɛmaaw ye, ka dugawu kɛ bangebaaw ye. Yarabi ama, Ala ka jamana in bɔ nɔgɔ la halisa, Ala ka jamana in sankɔrɔta. 2024 kɔnɔ an dɛsɛra diɲɛ fɛn o fɛn na, Ala k'o bɛɛ nɔgɔya an ye 2025 in na. Ala ka 2025 kɛ Mali ka san ye, Ala ka 2025 kɛ maliyɛndenw bɛɛ ka san ye. Minnu bɛ yen ni baarako gɛlɛya b'aw kan, Ala ka 25 kɛ aw ka san ye. Cɛko gɛlɛya, musoko gɛlɛya, ani ka taa se nafoloko gɛlɛya, garisigɛko gɛlɛyaw, o bɛ aw minnu kan, banako gɛlɛya bɛ aw minnu kan. Ala ka 2025 bɛɛ lajɛlen kɛ a fura ye. O tuma an bɛ masa deli san 2024 kalo laban an filɛ o la, nin banni tɔ Ala k'o nɔgɔya an ye. Yarabi ama, an bɛ masa in deli, Ala ka 2025 kɛ an ɲɛna, Ala k'o jira an na, ni Ala ka diɲɛ ye. Balimaw, an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ joona. An ye kunnafoni sɔrɔ kunun k'a fɔ an ka armée u ye baara belebele dɔ kɛ. O baara belebele bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la? N badenw, fɔ a k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na, gɛlɛya belebele dɔ tun bɛ yen an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ. O bɛ tali kɛ jumɛn kan? Banbagaci ninnu, fasoden jugu, maa minnu wuli ka jɔlen bɛ
cogo min na faso bɛ se ka halaki faso bɛ se ka bin dingɛ kɔnɔ an bɛ se ka coro ka taa fɛ cogo min na ni o ye rebelles ye nka rebelles tɛ anw b'u dɔn terew de la n'u kun kɛlen bɛ ka labɛnbaw sabati waati laban in na ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u bamaci jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen an bɛ minnu wele ko rebelles ani ka taa se terew ninnu ma ani mercenaires wɛrɛw ka se k'olu recruter ka bɔ jamana wɛrɛw la Algérie jamana Mauritanie Côte d'Ivoire ani jamana minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ye Mali jugu jamanaw ye ani AES jugu jamanaw mercenaires recruter la ka bɔ ninnu bɛɛ la ni Ukraine fana ka dɛmɛɲɔgɔn juguw ye ani tubabu jamana wɛrɛw o kuma u kun kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛkuluba dɔ sigi ka kɛ kelen ye jɛkulu min ni maramafɛn jugu sugu bɛɛ dɔ tun b'u bolo marifaw ani fɛn wɛrɛw ka lajɛw kɛ o lajɛ hukumu kɔnɔna de la jaa di bokɛla mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ dimɔgɔba tilan bɛ o bɛɛ la ka ban jaa u bɛ ka lajɛ min kɛ n'a tun bɛ ka kɛ Tizawanten ni Algérie kɛlen bɛ k'u kɔdogo u tun bɛ k'o labɛn jugu minnu kɛ o jɛ jugu minnu n'u tun bɛ k'o siri an ka finitigilakaw yɛrɛ contre la jaa armée ɲɛ b'u la armée b'u kalama u bɛ fɛ ka fɛn min kɛ armée b'a dɔn u bɛ fɛ ka kɛ don min na armée b'a dɔn u bɛ fɛ ka kɛ waati min na armée b'a dɔn u bɛ fɛ ka tɛmɛ sira min fɛ armée tilalen b'o la fɛɛrɛ min b'u bolo k'a baara kɛ u mɔgɔ hakɛ min don jaa armée tilalen bɛ nin bɛɛ la o de la armée y'u to fo ka dasi ni yoyayo in na ka taa ta k'u kan ko in kɛra kɛcogo jumɛn de la balimaw an bɛna an da don a bɛɛ la k'a fɔ aw ɲɛ sisan ayiwa fɛn min ye a carilen kɔfɛ ninnu kɛlen kɔfɛ ka annonce kɛ k'a fɔ k'u ye jɛkulu belebele dɔ sigi o jɛkulu belebele min n'a bɛ politiki ni finitigilakaw ka ko fɔ n'an ko a ma ko entité politico militaire n'a kɛra banbagaci kɔrɔ ninnu fɛ ni dɔw b'u dɔn CSP la ni dɔw yɛrɛ b'u dɔn SEMA na ani tɔgɔ kirikara wɛrɛw b'u la an yɛrɛ tɛ min suguya dɔn o kɛlen kɔfɛ ka o bɛnkanw bɛɛ lajɛlen sabati o de hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni kunun kari sɔgɔmada joona ye min n'o bɛnna desanburu kalo tile gale ma san 2024 an ka finitigilakaw olu ye ayiwa farapuba dɔ labɛn ka wulikajɔ belebeleba dɔ labɛn min ni u y'o ɲɛsin Tizawanten fanfɛla ma ni ninnu yɛrɛ tun b'o yɔrɔ la Mali ale ni Algérie dancɛ la o hukumu kɔnɔna de la u taara bɔ mun kan o fanfɛla la o de ye jaa CSP ani DPA n'a secrétaire général o ye Gacha Fahad Ag Al Mahamudu ye n'ale yɛrɛ tun bɛ an ka finitigilakaw fɛ waati dɔ la ayiwa k'u dɛmɛ u ka baaraw la nka turu selen Kidale minɛni ma waati min na o Fahadi a bolila ka bɔ finitigilakaw kɔ ni ka taa fara maajugu ninnu kan o hukumu kɔnɔna de la u b'u ka ni labɛnba ninnu na waati min na n badenw ma hakili jigin jɔkun tɛmɛnen an ye drone kura minnu sɔrɔ jaa o drone ninnu tɛsi kun ma kɛ u kun sen kan ka filɛ k'u si filɛ k'u sen filɛ jaa o kun kan ka kɛ donc l'armée ma ko in bila daga girinda la u sina ka drone ninnu bitɔnw pigi u bɛɛ activer k'u ɲɛsin Tizawanten ma drone ninnu taalen Tizawanten waati min na ninnu b'u ka lajɛw la u kan ka na bɛn Mali finitigilakaw ka waati jumɛn u kan ka na bɛn jamanadenw kan waati jumɛn parce que laɲini kelen de b'u la o de ye Kidale bɔr'u bolo ka se ka Tizawanten minɛ ani n'u y'o minɛ waati min na Mali kɔrɔyanfan yɔrɔ tɔw ka se k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ o de la u bɛ nin lajɛ in na waati min na armée nana ka na tasuma jigin u kan drone nana bomu jigin u kan ka tasuma jigin u kan k'u jeni k'u sisi k'u mugumugu k'u ban pewu donjogo ma sɔrɔ u su la duga ma se ka dunta foyi sɔrɔ u su la parce que duga bɛ sogo dun de n'a y'a sɔrɔ halisa sogo kɛnɛ tɔ bɛ yen duga bɛ sogo kɛnɛ de dun n'u fagala ni marifaw ye dugaw bɛ se k'u dun
nga dugaw pana ka taa sigi ninnu kunna u ma se k'u dun mun na ka d'a kan drone y'u sisi de k'u jeni a bɛ dɔn mɔgɔ min don nka doncogo t'u su la bilen ala kɔni ma mɔgɔ sugu kɛ dunfɛn ye n'o tɛ u jenina dɛ u jenina fɔ k'u sisi donc drone ye o baara de da u kan wa n badenw armée ka o wulikajɔ in kɛra sababu ye ka maa camanba de faga ni banbagaci ninnu na maa minnu yɛrɛ n'u kun ɲininen bɛ armée fɛ ka kɔrɔ a wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka olu caman fa maa minnu fagala an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na fɔlɔ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ka ɲɛɲiniw sen fɛ maa caman tɔgɔ dira an ma dɛ an bɛna olu bɛɛ fɔ aw ɲɛna sisan o maa fɔlɔ u bɛ tali kɛ jɔn na o ye Fahad Ag al-Mahmud. Fahad Ag al-Mahmud jɔn de don so filaninw de kun don a bɛ zanziribaw fɛ a bɛ zanfodibaw fɛ maa bilenni dɔ don waati dɔ la ale tun ye banbaganciya dabila ka na fara armée kan k'a fɔ ko ale ye maliden ye k'an ka jɛ ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka kɛlɛ ban ɲɔgɔn fɛ a tun bɛ gaca la ni o ye général Agamu olu ka mɔgɔw ye a tun b'o ka jɛkulu la u bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka Fahad Ag y'i to o la k'i pan furu ka tila ka taa fara maajugu kan parce que u y'a nɛgɛ ko Maliko ban don u y'a nɛgɛ ko Kidali bɛna minɛ u y'a nɛgɛ ko coup d'état bɛna kɛ Asimina u y'a nɛgɛ ni nafolomugu ye ko ni danga mana wuli sɛ kɔ a bɛ don murujago la donc ale filɛ i kɔrɔ ka bɔ armée la ka taa fara CSP mɔgɔ ninnu kan ka taa fara rebelle bandi ninnu kan o de la jɛjugu min tun bɛ ka sigi ale yɛrɛ tun y'a tɛti dɔ ye rebelle ninnu ka ɲɛmaaba dɔ tun don a da tun b'a la ordre du jour ale yɛrɛ de y'a kalan ja drone kɛmɛ k'a ɲini k'ale sama ka bɔ mɔgɔ tɔw la o de la u fɔlɔla k'ale faga donc maa minnu fagala u tɔgɔ filɛ Fahad Ag al-Mahmud ale b'a la Mohamed Ag Asharif alias Mafik ale fana b'a la ni ale tun ye Fahad de ka financier ye gaca la trafiquant fana tun don drogue ni fɛn ninnu a b'olu feere o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jɔn fana b'a la o bɛ tali kɛ Bay Ag Diknan ale tun ye Mohamed Ag Najim ni o ye ayiwa u ka maajugu dɔ ye u ka baara dɔrɔn tun y'ale ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a maa naaninan o ye Shogib Ag Atahayer ale fana tun b'a la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Albaraka Ag Alfaki ale fana tun b'a la o bɔlen kɔ yen a maa wɔɔrɔnan Sid Ag o fana tun b'a la a wolonfilanan o ye ayiwa Musa Ag Bay ale fana tun b'a la maa seeginan o ye Bashar Ag ye maa minnu sera ka dɔn minnu ɲɛda sera ka dɔn dɔɔni parce que drone ye maa minnu jeni k'a tɔ to u kunkolo ye o de ye ninnu ye olu de sera ka dɔn nka maa hakɛ tɔ min sara a ka ca kojugu maa hakɛ min sara a ka ca maa minnu sera ka tɔmɔ komi ɲɛmɔgɔw de ye a personne clés ye u ye ɲɛmɔgɔ ninnu de tɔmɔ ka bɔ yen k'olu fɔ tan nka armée ka communiqué ni détail tɔw bɛna di kɔfɛ aw bɛna fɛn caman wɛrɛ faamuya mais u ye fagali da ninnu kan parce que ŋaniya min kun b'u kɔnɔ a ka gɛlɛn quoi donc badenw ni information duman de bɛ yen bi n'an b'a daminɛ ni o ye nka n balimaw an bɛ Ibusi lamɛn ale fana ye ɲinini belebeleba kɛ ko in na a ko kɛra cogo min na a n'a bɛ lahalaya min na a bɛ caman fɔ an ɲɛna o kan an ka jɛ an ka Ibusi lamɛn a bɛna to an bɛ faamuyali caman kɛ ko in bɛ ten dɛ ayi jamana in kɔni a bɛ jɔ sabali a bɛ hakɛ to an bɛna Ibusi voix ɲini sisan an b'a latɛmɛ aw ye a bɛ fɛn caman faamuya la ka d'a kan an y'o de fɔ aw bɛɛ ɲɛna ninnu mɛnna ni labɛn na dɛ u mɛnna ko in labɛn na ji jukɔrɔ ala yɛrɛ de y'u malo n'o tɛ u mɛnna labɛn na ji jukɔrɔ dɛ mais ala de y'u kɔ bila bi an kɔni ye kibaruya sɔrɔ mais
t'a donné frappe kɛra kun de sura ka dugu jɛ bi la ou bien kunun wulada fɛ ka dugu jɛ bi la n t'a dɔn exactement mais an kɔni bɛ min kɔni dɔn la seule certitude qu'on a c'est le président Ouattara gosili kɛra dɔgɔnin gosili kɛ et an y'a mɛn ko Fahad k'a faga bɛɛ bɛ Fahad dɔn. Il était le secrétaire général du Gatia. Donc, allez, position Tamanta, à la position tantôt, ami, Jamana Bignon Gatia. Voilà, Gamouka, Diakoumbe, Gatia. Bon, allez, le secrétaire général. Donc, tantôt, Fad, ami, Jamana Bignon fait. Tantôt, Abibo, Jamana Ko. Avec tas de rébellion là. Bon, toujours avec au coffre là quoi. Bon, cette fois-ci, drôle qu'on a à Koba. On peut au point les mêmes fondés. Mais, n'est-ce qui va sur le réseau à groupe de l'État. Le réseau à Telegram groupe de l'État. Bon, on connaît l'outil fin de droit. On le cadre, nous, l'imi quand on a le bateau. Quel est le gars là? On va le là. Mais aïe, non. Dieu merci, il y a des choses qui sont page 4. Depuis il y a des choses qui sont page 4, on a les choses qui sont page 4, on a des choses effectivement, comment les tient. Bon, donc, mais, moi, nous, combien, déjà, que ça va faire une zone là, à l'ouatin, bon, quoi. Nous, on ne pas de là, quoi. On a pour le cas. Ah oui, pour que ça se gagne. Déjà, pourquoi, peut-être, c'est la gagne pour quand il est mort. Bon, en tout cas, nous, on comprend parce que, ça va faire de ça. Oui, pacte dans lequel, un pacte d'honneur. Qu'ils ont fait un pacte d'honneur, c'est-à-dire oui, gagnant dans lequel, pour l'unité du peuple de l'Azawad, pour le peuple Azawad, pourquoi qu'il y a quoi. On a rapidement quoi. Les responsables des mouvements issus du CSP-DPA, avec la bénédiction des notabilités religieuses et coutumières, réunis en congrès extraordinaire dans la ville résistante de Kanzawaten, dans la région de Kidal, du 26 au 30 novembre 2024, à l'effet d'examiner la situation sociopolitique et sécuritaire au Sahel en général, en Azawad en particulier. Donc, au CSP, DPA, au Berfaranyoronka, et entre le 26 et le 30 novembre, donc, dans le nom au Faranyoronka, on a la situation sécuritaire, donc, au Sahel, bon. Considérant le non-respect des engagements contenus dans les différents accords signés par les régimes centraux successifs depuis le rattachement de l'Azawad au Mali, bon, il y a le que Benga Seventamambi, pour ma part, sera fait, au cabinet Azawad, maintenant qu'à rattacher Mali là, quoi. Bon, qu'à Kena, ça ou pas Kena pour Azawad côté Mali là, quoi. Parce que vous voulez qu'on a Azawad de Mali là, mais Azawad n'a qu'à faire Malika, que depuis qu'on a fait un cas, considérant les massacres des civils, la destruction des infrastructures, des moyens vitaux et de l'environnement commis par les Russes de Wagner, il y a beaucoup de Wagner, les civils de Opara, et qu'on mélange dans la tienne, qu'on est armé malin de Opara, il y a, bon, voilà, et puis, oui, Mali, Barabo, Flandroya. Bon, au yɔrɔ min kɔni an tɛna se k'o fɔ wala fɛn sugu min fɔ bon u y'o kuma caman fɔ nin ko nin bɛ kɛra japan na ko mouvement bɛ yen ko y'a bɛ dissous ko o ye mouvement jumɛn que le Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad, le HCUA, ko y'o ci ka bɔ yen le mouvement national pour la libération de l'Azawad, le MNLA, ko y'o ci ka bɔ yen le mouvement arabe de l'Azawad, ko y'o fana ci ka bɔ yen le groupe d'autodéfense Touareg Imgad et Ali Gatia. Bon, puisque, parce qu'avant, Fahad, on va faire aller ma Gatia numéro 2, quoi. Parce que, allez, vous dites Gatia, c'est le général. À ma boue, donc, quand il est là, il y a Gatia qui a. Quand il y a Gatia, il va aller pour le bon, vous voulez comment donc, quand il y a Gatia numéro 2, allez, Gatia va vous. Bon, pour Gatia numéro 1, Fahad, là. Vous taillez, bon, de la création, bon, comme maintenant, vous va que de la création d'une entité politique militaire portant les aspirations du peuple. Pour la diablo de l'écrit, pour lui, il y a eu le cas diablo créé. Pour la diablo de l'écrit, son matin, la photo, il frappe. Même à coucher des massas. Voilà. Bon, ni hakila de kumula. Son matin, la photo, il frappe. Ni hakila de kumula, quoi.
mais nous ne mal nous ka kene quoi. Est-ce que Fatou là? Est-ce que nous ka kene? Est-ce que tu sougona Alisa? Tchè, bi Mali ni kunu Mali kelen tɛ ple koyi. Bi Mali ni kunu Mali kelen tɛ dɛ parce que nous yɛrɛ min bɛ nun kunna nun fɛ Alisa ko Azawadi ko Mali ta tɛ quoi. O de fɔra aw ye ko sibiri ɲɛ kelen ti tigɛ ka bɔ Mali dugukolo la. O de fɔra aw ye sibiri ɲɛ kelen k'a ti tigɛ ka bɔ Mali dugukolo la. O de fɔra aw ye o. C'est très simple. Ne t'a dɔn aw bɛ min nɔfɛ. Aw ti se, aw bɔgɔ ka fɛgɛ, aw ka dɔgɔ, aw ka misɛn, an n'aw dɛmɛbagaw bɛɛ. Ni rebelle ninnu ma min faamuya olu jigi dalen don Algérie min kan Algérie ka misɛn bi Mali kɔrɔ kuma t'olu ma. Algérie ka misɛn Mali kɔrɔ kuma t'olu ma mais Ukraine dɛsɛra jamana min na aw bɛ se o la. Aw bɛ se o la. Ukraine ma dɛsɛ yan. Aw ka wulikajɔ laban min kɛra Tizawanten ta n ko Ukraine de y'aw dɛmɛ. Ukraine y'aw dɛmɛ mais Ukraine dɛsɛra. A wolola mun na? Kuma bɛ Algérie ma. Aw tɛ dɛ olu min bɛ k'aw dɛmɛ u k'a kɔrɔbɔ fo ka diɲɛ wuli Mali nɔri aw ta tɛ an ti Azawadi dɔn bi an t'a dɔn sini Azawadi ti Mali dɔ ye a tɛna kɛ Mali dɔ ye a tɛ se ka kɛ Mali dɔ ye wa fɔ diɲɛ ka wuli ni miiriya min b'aw kun na a b'aw si kɛ ta a ti ɲɛ ninnu minnu filɛ u b'a kɛlɛ kɛ a ti kɛ n'u aw denw nana denw b'a kɛlɛ kɛ an mɔden minnu bɛ na olu b'a kɛ ni fɔ diɲɛ bɛ wuli an bɛ to tan an bɛ ɲɔgɔn na o. Ni sɛni ma kusi mɛn a bɛ paraw mɛn drone kura minnu nalen filɛ nin ye ninnu ti tolérance dɔn dɛ ninnu ma ɲi dɛ donc an ɲɛ b'aw la sufɛ bokɛla ma plan o plan tigɛ dimɔgɔ b'a tilan b'i la donc aw ka tile fali kɔ la o de b'a arranger ninnu bɛɛ bilalen filɛ ka taa lahara Fahad min filɛ nin ani maaw ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ yan ani autorités tun bɛ ɲɔgɔn kalama i n'a fɔ Yari bi cogo min na Fahad bɛ ten Mali la yan fɛn bɛɛ kɛr'u ye ka opportunité bɛɛ d'u ma et puis chose bizarre autorités ma ban aw bolo k'aw ka na an ka sigi ka kuma Bamako ma sigi ka fɔ ko Bamaka ma ko dialogue dayɛlɛlen don ne fɛ autorités y'o de fɔ mais aw bɛ mun nɔfɛ aw bannen b'o bɛɛ ma ko fɔ aw ka marifa de ta k'aw baara yira aw kɔgɔ ka tɛmɛ Asimi kan han force spéciale ɲɛmɔgɔ président a chef force spéciale est-ce que aw bɛ Asimi dɔn est-ce que ninnu bɛ Asimi dɔn non u t'a dɔn a ye jɔ de an ka Asimi ye fɛn min ye an k'o f'u ɲɛ dɔɔni dɛ parce que quoi halisa dɔw an bɛ ka Asimi ka cɛfarinya fɔ mais halisa dɔw bɛ yen u jɔnnen bɛ Asimi fɛ ko la walahi parce que u tɛ Asimi dɔn halisa u ma se ka Asimi dɔn halisa donc an ka Asimi f'u ɲɛ halisa Asimi ye mɔgɔ min ye il faut que u k'o dɔn quoi wallahi parce que non mais c'est grave c'est très grave c'est très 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 grave ah est-ce que aw bɛ Asimi dɔn cɛ min bɛ se k'a kɔ da Asimi ko la o ye aw ye han cɛ min bɛ se k'a kɔ da Sadio Kamara ko la o ye aw ye han cɛ min bɛ se k'a kɔ da Maliki Diaw ko la o ye aw ye a fɔra aw ye k'aw ka na an ka sigi ka fɔ k'aw ka na an ka sigi ka fɔ ko sigi ka fɔ ko damu de don k'aw ka na an ka sigi ka fɔ mais aw banna o bɛɛ ma ko kɛlɛ de ka di aw ye han a tɛ Asimi dɔn dɛ n yɛrɛ ma fɛn ye o ala a y'a lamɛn Asimi ye mɔgɔ min ye a y'a lamɛn dɛ aw m'a dɔn a y'a lamɛn bataillon autonome de force spéciale et de centre d'aguerrissement Assimi Goïta force spéciale Mali kɔnɔ ani sɔrɔsi armée de terre armée de l'air olu bɛ taa la mɔ yɔrɔ min na o ɲɛmɔgɔ de y'ale kɛlɛ la ni dɔw bɛ ko force spéciale o commando char kɔmɔw bɛ taa kɛlɛ la yɔrɔ olu de fɔlɔ bɛ taga a kelen de bɛ bila kelen bɛ se ka kilomɛtiri tan ni duuru kɛ a bɛ tu kɔnɔ olu de fɔlɔ bɛ don des éclaireurs baara bɛ se k'u fili a 30 kilomètres u b'a to k'u sen na ka don sufɛ o de force spéciale
a kelengen na be sagi min do akola be se ka 70 kilo bo dumuni ba kono marfa ba kono kise ba kono samara ba kono fura ba kono u se ka kile duru kile woro ke kono no be ka balu be force spéciale oui le vie fera 2 secondes 3 secondes ni kile yi ni so do ti mai wali te poulet ils sont entraînés pour tuer en 2 secondes Malipe il est le commandant en chef des forces spéciales du Mali, le bataillon autonome des forces spéciales et des centres d'aguerrissement. Hashim Goïta, force spéciale, Mali Kono, Anis Surasi, armée de terre, armée de l'air, où nous mettons la moyenne au niveau de l'Ali Kelena. Si nous avons une force spéciale au commando, cher comment vous êtes Kelena, vous le follow Betara. A kelen de bɛ bila kelen bɛ se ka kilomètre tan ni duuru kɛ a bɛ tu kɔnɔ olu de fɔlɔ bɛ don des éclaireurs baara bɛ se k'u fili a 30 kilomètres u b'a to k'u sen na ka don sufɛ o de ye force spéciale ye a kelen-kelenna bɛ sagi min don a kɔ la a bɛ se ka 70 kilos bɔ dumuni b'a kɔnɔ marifa b'a kɔnɔ kisɛ b'a kɔnɔ samara b'a kɔnɔ fura b'a kɔnɔ u bɛ se ka tile 5 tile 6 kɛ kɔlɔn kɔnɔ u bɛ ka balo o ye force spéciale ye oui le b'i faga en 2 secondes 3 secondes ni kɛlɛ yiri min sɔrɔ dɔrɔn o tigi ma ye wali tɛ poulet ils sont entraînés pour tuer en 2 secondes Mali bɛɛ o kɛlɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ de y'ale il est le commandant en chef des forces spéciales du Mali. Merci Rasbatu Wiw Assimi Goïta aw bɔra ka nin mɛn rebelle niw a ye nin mɛn wa rebelle niw a ye nin mɛn wa cɛ min bɛ se nin na o ye aw ye cɛ min bɛ se nin na o ye aw ye mais aw ma min fɔ mɛ aw bolo ko Assimi de taara ka bila ko in na kunfɛ wa ka Assimi ta ka bila président in na aw fɛ ko kunfɛ ko de don wa k'a dɔn jamana min bɛ guerre kɔnɔ territoires ka kɛlɛ jamana min b'a kɔnɔ ka taa se rebelle ninnu ma olu ka kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ diɲɛ maa ka janfan kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ bandits armés ka ca jamana min kɔnɔ Assimi bɛ n'o wagati de ma koyi ka tila k'o ta ka n'o bila président na aw yɛrɛ bɛ da la k'o choisira kunfɛ wa aw bɛ da la ko Assimi taara kunfɛ de mɔgɔ fagala an b'a mɛn sisan ni min n'a ka fagali janya sera une minute ma cela veut dire qu'ale man ɲi de n'o tɛ u b'i faga de 2 secondes 3 secondes o b'a sɔrɔ u y'i faga hali kulekan ti bɔ k'i faga i k'a fɔ ko woyi ayi halisa i faga cogo ka ɲi Assimi ninnu b'i faga a bɛ kɛ komi u b'i kirin de ka sɔrɔ k'i faga voilà woyi halisa i ye fɛrɛla de ni Assimi ninnu y'i faga i tɛ se ka kule yɛrɛ u b'i faga 1 minute 2 minutes hali i tɛ sigara kɛ parce que i tɛ sigara kɛ mun na hali Assimi ninnu y'i faga mali la n'i bɛ se ka don janɛmɛ na o bɛ don alijinɛ de kɔnɔ parce que i tɛ se ka taa janɛmɛ na tuguni quoi parce que tɔɔrɔ min n'u y'i faga a bɛ tɔɔrɔ min da e yɛrɛ kan a sigara gɛlɛya kojugu o de la hali i tɛ se ka kule donc i bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ a la n'i taara lahara ala yɛrɛ bɛ yafa i ma k'i ka taa alijinɛ na quoi parce que i sara sa cogo min na i tɛ se ka ɲani ta i ka sa nin sa cogo in na ale ka tila k'i don janɛmɛ na o tɛ se ka kɛ donc ni Assimi ninnu y'i faga i bɛ taa alijinɛ de la tellement i satɔ bɛ tɔɔrɔ o force spéciale ninnu olu ka ɲɛmɔgɔ u ka chef ba u bɛɛ bɛ mɔsɔn cɛ kelen min ye u bɛ gadaw bila cɛ kelen min ye o ye Assimi Goïta de ye aw bolo k'o choisira kunfɛ de rebelle niw min da ka d'aw la kɛ u ko dayɛlɛlen don k'aw ka na sigi ka fɔ ka kɛ n'aw sɔnn'o ma o de b'aw arranger n'aw bann'o ma an b'aw bɛɛ sɛkili tɔtɔ an b'aw bɛɛ faga foyi ti bɔ a la ninnu bɛ o de kama koyi a jalen de bɛ ka na ni ko caman ye sinon ninnu tɛ foyi la fagali kama fagali u ti foyi dɔn u ko u kalannen don o de la u b'o de dɔn u talen ka bila ɲɛmɔgɔya in de la u bɛ ka modération kɛ n'o tɛ ninnu bɛɛ ɲɛ bilenba ni nin cɛ o cɛ y'a ɲɛ waga i la i bɛ lahara bɔlɔnba ye donc olu de b'anw kunna n'aw bɛ sɔn sigikafɔ ma a ye na n'aw ma sɔn aw ka ɲɛmɔgɔ fa hali fagalen filɛ cogo min na a bɛɛ bɛ sɛkili tɔtɔ ta foyi ti bɔ a la sɛ ti wuli ka bɔ a fan kan et puis ils sont décidés ces généraux là sont décidés à jamais ils sont décidés à jamais u mago t'u ni na u mago t'u ka denbaya la u mago tɛ siniɲɛsigi la u mago tɛ diɲɛ foyi la Mali ka yiriwa n'a bɛ bɛn u yɛrɛ sugo ma ka kɛ u sigilen de don o kan u bɛ da n'o ye u bɛ wuli n'o ye aw bɛ mun nɔ n'aw bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ n'a b'aw yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ a ye na an ka sigi an ka kuma mais bɛntigɛ min ka Mali tilali a y'o bila o tɛ kɛ o tɛ discuter ordre du jour o t'a la mais ni jamana jɔliko don ni nord développement don a ye na
avec sira minga si ka fote wa modi damu kele inta orange kuy kele ta orange de anga yembla madon amta nyefe ni kuna foni alisa bomono ngote ko kulu kunandi o be ladilika me ni ene ka ladilika ka nyesha mo me na sheni ma kushi me abe paraw me durunu be fembe be albatrosu be ni kele de kadawe aina ni shata ma on to litobi fa hadi koni ale ta bora la ka ale be to la dina la ka je madon amta nyefe Mali kono ya vice président ni oye aywa irisiu ka jamana konna na o vice président vice premier ministre anana anga jamana kono irisila jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ jamana baara kama baara kan ka kɛ sira caman kan lakanaw b'o la jɔliw b'o la kalanko b'a la ani fɛn caman caman wɛrɛ u bisimila an ka jamana kuntigi fɛ ni u ye Asimi Goita ye u bisimila ale jabala la o kɛnɛ in kan u ye kuma caman caman fɔ a bɛ min yɛrɛ ko fɔ Mali ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ka baara min bɛ yen o ɲɛtaga a b'o de fɔ kosɛbɛ ka d'a kan o de fɔra ko o de ye an n'u ka baara kun ye wa o siraw de taamanen filɛ ka Mali fɔ ka taa se AES bɛɛ lajɛlen ma n badenw o de hokumu kɔnɔ ni tubabu ninnu irisiw u kɔni bisimilala an ka jamanakuntigi fɛ ni o ye général d'armée colonel Asimi Goita ye u tun bɛ la bonya ani karama kɔnɔ u ye hakili falen camanba fana kɛ n badenw i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na u bɛna baara kɛ sira caman kan serifula mɔgɔw ye reportage dɔ k'a kan monsieur Fɔnba an ka jɛ k'o lamɛn o ko an bɛ faamuyali caman kɛ an bɛ sɔrɔ ka détail dɔw di aw ma. Irisila jamana minisiri ɲɛma danga ni a nɔfɛ taamaden dɔw bisimila Mali faaba la jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la Kuduba. Irisila minisiri ɲɛma danga nɔfɛ mɔɔw rɔ fanga kɔnɔ mɔɔw bɛɛ rɔ surasiya ɲɛmaya so mɔɔw fɛnɛ bɛɛ rɔ minisiri ɲɛma danga Alexandra Novak a bisimilala Mali faaba la ka bɛn ni Alamusa Nabamuru kalo tile 28 ye. Nka yana ni jamana ɲɛma général Asimi Goita kun ka ɲɔgɔn sɔrɔ ani minisiri ɲɛma kura général division Ablaye Mayiga de fɔlɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili jagabɔ dɔw kɛ baara sira dɔw kan Mali ni Irisila cɛ fɔlɔ. Nin damaden ninnu ka bɔ Irisila jamana kɔnɔ o nakun ye fɛn min ye o ye jɛ min bɛ Irisila jamana ni Mali cɛ ka kɔrɔ don sira caman kan ka daminɛ lakanako na sira fɛ ka taa se kuranko ma ani dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira labaarali ko sanfɛ kalanko malidenw bɛ se ka tila kalan la kalan min bɛ se ka kɛ jamanajɔ kalan ye ani dɔnni kura min n'an bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye numérique ye ka Mali jamanadenw dɛmɛ o ɲɛdɔnw na. Irisila taamaden ninnu bɔlen Mali la u y'u kunda farafina cɛcɛ ka na jamana fila tɔw kan n'o ye Alliance des États du Sahel jamanaw ye Mali, Burkina ani Niger o bilama bɛ Burkina jamana kɔnɔ. Weleyaba bɛ ka don Faransi ka farafina tɔnɔ bɔ cogo la u kama ko France Afrique Tchadi jamana fɛnɛ n'an bɛ a jira k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛw minnu bɛ Tchadi dugukolo kan k'u ka Tchadi jamana bila. Kɔrɔfɔ in balala maa caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi jamana ɲɛmɔgɔw bawo a bɛ degunba lase Emmanuel Macron ka hakilinaw ma hakilinaw minnu bɛ a la ka ɲɛsin farafina cɛcɛ ka na jamanaw ma n'o ye Saheli ani hakilinaw minnu bɛ a la ka ɲɛsin farafina camancɛ yanfan jamanaw ma bawo Tchadi fa kelen bɛ farafina cɛcɛ kan a fa kelen bɛ farafina camancɛ yanfan fɛ o kumana Emmanuel Macron a ka kɛlɛcɛw ka yeli Tchadi jamana kɔnɔ a b'a lasurunya ni van fila la farafina cɛcɛ kana o ni farafina arabu yanfan ka farafina camancɛ yanfan Tchadi fanba yɛrɛ bɛ o de kɔnɔ ni Emmanuel Macron mago jɔra yen mɛnɛna n'o ye Gabon yanfanw ni Congo Brazzaville yanfanw ni Congo Kinshasa yanfanw ye ka taa Centrafrique yanfanw fɛ olu bɛɛ lajɛlen lasɔrɔli bɛ nɔgɔya a bolo ka to Tchadi jamana kɔnɔ. Emmanuel Macron ka ciden n'o ye Bokɛli ye o kun y'a jira kɔsa in na k'a fɔ a ka kan Faransi jamana kɛlɛcɛw ka to Tchadi wa yɛrɛ kun ko k'u n'a to yen yɛrɛ koyi nka mɔɔ bɛ taa bala min na Tchadi jamana ɲɛmɔgɔw de nalen filɛ Alamusa Nabamuru kalo tile 28 laseli kɛ k'a fɔ
Chadi jamana ye aka surasiya nasira jew tige ani faransi jamana cɛ. Chadi jamana ɲɛmaaw ye laseli min kɛ aro u y'a jira laseli kɔnɔ k'a fɔ Chadi jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ani san 6 kɛlen kɔfɛ yɛrɛma hɔrɔnya la a kuma sera sa. Chadi jamana k'a ka se boli a ka dugukolo fanda nani bɛɛ lajɛlen kan. A b'a fɛ ka baara cogo kura min bolo da jɛɲɔnya la ani jamanaw cɛ ka olu bolo da a fɛrɛlen. Faransi jamana yɛrɛ kun bolo yani Chadi ka nin hakilina in da a kun daga yɔrɔ de kun ye Chadi ye a gwɛnɛ kɔ ka bɔ farafinna cɛcɛ kana jamanaw nɔ n'o ye Mali, Burkina ani Niger ye. Surasi 1000 ɲɔgɔn na Faransi jamana denw na o de kun dilan kun bɛ Chadi dugukolo fanw ni ɲɔgɔn cɛ. U daga yɔrɔw bɛ faya ABC ani Chadi fa bala Njamena. K'u na kun ye jarawelelaw kɛlɛli ku ye ka lakana ko bonya nka ma minnu sɔn min ka ja olu bɛɛ dɔn k'a fɔ Faransi jamana kɛlɛcɛ ninnu bɛ farafinna jamana ninnu kɔnɔ Faransi jamana ka nafa sɔrɔ siraw de kama. Senfɛ Senegal jamana ɲɛmaa Basiru Jomayi Fayi ni Faransi kunnafoni di gafe Le Monde cɛ. Senegal jamana ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ don nataw la Faransi jamana kɛlɛcɛw minnu bɛ Senegali u bi jamana bila. Basiru Jomayi Fayi ko mun de kɛlen kama a ka kan Faransi jamana surasiw ka ye Senegal. Balimaw n b'a dɔn a ye faamuyali caman kɛ an tun ye min fɔ tɛmɛkɛrɛw yɛrɛ kan. Irisiw ka premier ministre ka vice o tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan. I n'a fɔ an ye min fɔ aw ɲɛna jɛka baara de don. Mali ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ baara il faut que fɛn dɔw ka kɛ concret yɛrɛ yɛrɛ wa o de sira taamali daminɛnen filɛ. A tɛna mɛn aw bɛna jɔlibaw ye usines engrais dilanyɔrɔw ani université baw ka taa se bayɛlɛmali fɛn caman caman wɛrɛw ma minnu bɛna jɔ Irisila jamana fɛ ka di Mali ma Irisila ni Mali yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnya baara la. Nin fɛn ninnu dɔw bɛ taa ta parce que maa caman tun bɛ plaindre n'a ye k'a fɔ ko an mɛnna an ko Irisiw bɛna nin kɛ an ko Irisiw bɛna nin kɛ nka an ma fɛn ye. Koba dɔw bɛ yen a bɛ taa ta. N b'a dɔn a waleyali nin y'o dɔw daminɛtɔ ye halisa an ka dugawu kɛ Ala ka ko in ɲɛ ka di an ma. An bɛna kunnafoni caman sɔrɔ a ko tɔw kan don n'a nataw la. Jamana in bɛ diya ni an yɛrɛ sɔnna ko in bɛ o cogo de la. Balimaw n'an bɔra yen dun ka kɛ ni minisiri falen min kɛra laban in na an delila ka bɔ yan an ye minisiri kura ninnu fɔ aw ye. O minisiri kura ninnu dɔw la seko ni dɔnko minisiri o b'a la. O de hokumu kɔnɔna na ale ye kuma ta a kɛlen ka kuma ta a ye fɛn caman caman fɔ seko ani dɔnko minisiri Mamu Dafe ni seko ka don bɛɛ b'a dɔn seko ni dɔnko hokumu kɔnɔ a bɛ ka baara min kɛ seko. Bɛɛ b'a dɔn Mamu Dafe a bɛ ka baara min kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ seleke naani na seko ni dɔnko sira kan o dogolen tɛ. Hôtel kow ɲɛnajɛli kow ani dessin kow ani ka taa se dɛmɛw ma fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ tali kɛ seko ni dɔnko kow kan. Mamu Dafe a cɛsirilen don o la kosɛbɛ a jɔyɔrɔ yela o la kosɛbɛ kosɛbɛ. O Mamu Dafe kelen ale ye kuma ta a kɛlen ka kuma ta an badenw a ye fɛn caman caman fɔ an ɲɛna a yɛrɛ kan ka baara min kɛ don n'a nataw la. Ka d'a kan i b'a dɔn seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na ni Mamu ko k'a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ni Mamu Dafe ko k'a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ a kana discussion k'o la quoi. C'est que a bɛ se k'o de kɛ. An ka jamana in kɔnɔ kuma dɔw la mɔgɔw min bɛ min mérité o tɛ bila o la o de ye jamana in yɛrɛ problème ye kuma dɔw la. Sinon Mamu dun filɛ a ma se kuma dɔw la hali u ka t'u ka CVw bila. A man kan hali u ka t'u ka CV u bɛ k'a ye de ka sɔrɔ k'u wele k'a fɔ bon karisa an y'i kɛ nin ye. I kɛra minisiri i labɛn nin don i ka n'i ka baara daminɛ. O de kan ka kɛ Mamu ninnu na. Ka d'a kan u y'u jɔyɔrɔ fa jamana jɔliko la ka tɛmɛ ka ban. U y'u seko n'u damayira kɛ jamana jɔliko la ka ban. E ka taa seko kɛ
I bɛ se ka Segu développement ko kuma ta k'a fɔ k'i ma Mamu Dafe fɔ ni ko m'a fɔ fɔlɔ bɛ k'ale la dɛ kana siga o la taa Segu i ka t'i ɲɛ da Kɔrɛ kan Kɔrɛ t'i ɲɛ da Kɔrɛ kan k'a daminɛ ntɛnɛn na ka n'a bila dimanche la kari la k'a daminɛ lundi la ka n'a bila dimanche la i ka taa lajɛ activité minnu ni minnu bɛ kɛ yen Kɔrɛ la min filɛ Segu taa i ka taa lajɛ mɔgɔ m'a fɔ ne yɛrɛ ne yɛrɛ y'a ye parce que pour que i ka se ko langali cogo la fo a ka k'i ɲɛna k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se kari ma e ka taa Kɔrɛ la bani i ka taa lajɛ fɛn min ni fɛn min bɛ kɛ yen seko ni dɔnko ta fanfɛla la jamana yɛrɛ yiriwali ta fanfɛla la ɲɛnafin bɔli mɔgɔw la hakilila ɲuman dili mɔgɔw ma mɔgɔw yɛrɛ sensibiliseli ka bila sira ɲuman kan changement de comportement ta fanfɛla la seko ni dɔnko la e ka taa lajɛ dɛ fɛn min bɛ kɛ Kɔrɛ la taa ɲɛ d'a kan maa joli joli de bɛ baara kɛ Kɔrɛ la a ye chômage bɔ mɔgɔ joli kan i k'o lajɛ bani an k'o bila kɛrɛfɛ festival sur le Niger Segu Art i bɛ festival jumɛn de dɔn Mali kɔnɔ k'o ka bon ka tɛmɛ a kan ne kɔni m'a ye tiɲɛ na ne m'a ye ma festival ye Mali kɔnɔ yan k'o ka bon ka tɛmɛ a kan festival sur le Niger ni o ye Segu Art ye c'est Mali dɔrɔn tɛ bilen dɛ Afrique yɛrɛ kɔnɔ festival baw la a bɛ jate olu de fɛ wa Afrique dɔrɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ festival baw i bɛ se ka festival sur le Niger ta bi ni o ye Segu Art ye ka comparer olu la olu de b'a gosi ɲɔgɔn na diɲɛ festival baw k'a sabu kɛ activité ni fɛn minnu b'a kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲɛnajɛ in dɔrɔn de ye o Sidiki Jabate Salifu Keita Johnny Iba Wan Aji Wan mɔgɔw b'olu de ye ɲɛnajɛkɛla ninnu mɔgɔw ɲɛ b'olu de la o ɲɛnajɛ ninnu mɔgɔw ɲɛ b'o la mais fɛn wɛrɛ minnu bɛ kɛ festival kɔnɔ n'o bɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la ko fɔ jamana ka ɲɛ taga n'a b'o ko fɔ o de ka ca conférence débatw bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen activité caman wɛrɛw bɛ yen Mamu Dafe merci an b'a fo et puis u bɛ ka baara min kɛ Mamu bɛ ka baara min kɛ quoi Mamu ɲɔgɔnnaw n ye min fɔ n bɛ segin o kan Mamu ɲɔgɔnnaw de kan ka wele ka poste d'u ma ka sɔrɔ k'a f'u ɲɛ parce que a jɔyɔrɔ a b'a fa Mamu Dafe b'a ka jɔyɔrɔ ɲɛ a b'a fa a b'a mérité wa je sais que a bɛna ni kura fiyɛ seko ni dɔnko la jamana in kɔnɔ sisan an bɛna fɔ k'an mɛnna an yɛrɛ kan nin diyara ni fɛn ma diya n ye k'a bɔ Mamu Dafe ka ministériya in fɛn ma diya ne ye k'a bɔ parce que n b'a dɔn jamana in problème y'o de ye kuma dɔ la minnu bɛ se min na olu tɛ bila o la mais min bɛ se min na min ye min ka baara ye ka kɔrɔ min delila ka ko dɔ kɛ min na ka tɛmɛ n'o dira o tigi ma nimisa t'o la c'est son cas o de la a ye kuma ta a kumana a ye min fɔ n balimaw an ka jɛ an ka kuma lamɛn a kumana a ka kuma man ca mais an ka jɛ an ka lamɛn an bɛna faamuyali caman sɔrɔ a ka kuma la voilà Segu Mamu Dafe de ko don koyi mɔgɔ wɛrɛ ko tɛ dɛ Segu Mamu Dafe voilà ni ni ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ bɔ nɔgɔ la o ye diyagosa de ye sɔsɔcogo t'a la nin ye ko ɲuman ye parce que jamana bɛɛ bɛna n'a seko n'a donko de ye dans le rendez-vous du monde an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an bɛ ɲɔgɔn dɔn ça fait un brassage donc c'est vraiment important c'est des moments où on a besoin a bɛ hakili to nin ye ko ɲuman ye parce que a bɛ kɛ sababuya ye ambassade minnu bɛ yan fɔlɔ u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye u ni Mali baarakɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn ani population bɛ ɲɔgɔn dɔn u k'u ka seko ni dɔnko jira n na k'u fana b'an ta dɔn cogo min na ça fait a b'an gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn dɔn parce que gɛlɛya caman bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que an tɛ ɲɔgɔn dɔn n'a ye ɲɔgɔn dɔn o bɛ kɛ sababu ye ka kow nɔgɔya kosɛbɛ donc foli de don a ministre des affaires étrangères ale de ka activité don avec les diplomates recrutés au Mali donc comme ale bɛ déplacement na an nana représenter donc k'a ka foli lase diplomate ma k'a ti foli min na ani jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ani premier ministre tɔgɔ la u fo k'u encourager u bɛ baara min na ani Mali hakilinaw tacogo ka ɲi tant que Mali ka kɛcogo ani min ka di Mali ye Mali b'a fɛ ani mɔgɔ minnu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
n'o sabatira n'o faamuyana ni bɛɛ kɛr'o kan ani mɔgɔw bɛ se ka bɛn fɛn dɔ la voilà ni fɛn bɛ taa malidenw ka intérêt la ne hakili la nin kɛnɛ y'o kɛnɛ de ye donc président de la République b'o de encourager. Partager chez moi, comme ils disaient eux-mêmes, le public, la diplomatie, c'est aller à l'encontre des populations. Merci Mamou. Tu es Monsieur Mamou Dafé Mankaï, allez dire à Segouni Dongo ministre, c'est ça. I mean, je pense que Bé Famali Sorona. Abena Nikura de Fier Segouni Dongo la Sisa. Wakana la Epmana, à Sengenade, Kana Kolo Uluda Kakamaka. Ni mo ne para di olu de ma wa ka sere la parce que u ye min kɛ ɲani u ka se k'u ka objectif atteint u ye min kɛ ɲani u ka se sommet la o tɛ ko denni ye dɛ Mamu sɛgɛnna segukaw b'a dɔn segukaw b'a kalama Mamu tɛmɛna sira min ni min fɛ a ye sɛgɛn ni cɛsiri minnu kɛ dusu kama ka sɔrɔ k'i ɲɛsin faso yɛrɛ baara ma segukaw b'a dɔn donc a y'aw sigi a k'a lajɛ o ye baarakɛla de a tɛ fɔnsi kɔ ni ala ka diɲɛ ye badenw an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni oui a ka ɲi 5 minutes ok ok donc n balimaw an bɛ bi ta bila yan ka d'a kan ni basasogo dana jeni ma mɔna ko waati sera mɔgɔ min ye kunnafoni lase aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Seku Tarawele la grande voix Inch'Allah tarata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ wɛrɛ kan ka don kunnafoni